Assalamu alaikum. Aw dengen na balmagen do toujours Malikura chaîne. Ka foli ni tanni nya shabela jelema. Ka obe fo ka obe wali nyumondo. Ka bi video kungurin le do. Jusqu'à a nyefa ye ka foko muntu nendo kleflanina. Comme on a fait une vidéo temenena. Bon menata segena fien bo doni. Bon on tara o de segena fien bo la doni. Donc on m'a na ka vidéo ke bolo kɔnɔna na yɛrɛ mina se ka video kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mun occupelen ba don en même temps bon sɛgɛn kɛra dɔɔni quoi mais an bɔlen do bi tuguni donc an bɛna pour ka aw prévenir k'an bɛna cours daminɛ an bɛna video daminɛ tuguni video bɛna daminɛ chaîne kan bon an tɛna daminɛ sisan tout de suite semaine pour comme weekend min nata la k'a fɔ ko an bɛna cours ninnu daminɛ directement an bɛna min kɛ n bɛna video fɔlɔ de kɛ actualité kan actualité ka mun tɛmɛna nin tile filɛ nin na i n'a fɔ constitution kura avant projet a n'a article 31 donc an bɛna kuma o kan komi mɔgɔ caman kumana o kan kuma caman fɔra o kan donc comme an bɛɛ ye maliyɛn donc an fɛnɛ bɛna essayer ka an fɛla fɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ mun bɛ fɛ ka kunnafoli dɔw d'aw ma bon hakilina dɔ kun bɛ na mun bɛ fɛ ka chaîne tɔgɔ falen bi chaîne tɔgɔ ko Malikura bon ni hakili jaga bɔ bon ni y'a jateminɛ Malikura ne kelen ka chaîne tɛ se k'a yɛrɛ revendiquer k'ale ye Malikura ye quoi donc n y'a lajɛ n ko n bɛna chaîne tɔgɔ falen comme an bɛ informatique de kalan nin chaîne kan n bɛ fɛ ka a wele ko Teliba Lɔni ka chaîne wele Teliba Lɔni parce que ordinateur bɛ wele an ka kan na bamanankan na a bɛ wele ko Teliba donc n bɛ fɛ ka o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Teliba Lɔni donc Teliba ka dɔɔni quoi donc n'a y'a sɔrɔ n'o bɛ bɛn aw ma aw hakilina ye min ye a bɛ se k'o fɔ commentaire kɔnɔna na comme ça an bɛ hakili falen falen kɛ o la n'a sɔrɔ a ka ɲi k'o kɛ ou bien n'a man ɲi k'o kɛ en plus n'i y'a jateminɛ donc o tɔgɔ min bɛ komi a ka fisa dɔɔni parce que a bɛɛ ye bamanankan ye siɲɛ kelen comme ça an bɛ lafiya a ko la donc mun y'a fɔ aw ye cogo min n ka prochaine vidéo n bɛna kuma constitution avant projet kan bon o tɛmɛnen kɔfɛ vidéo nataw la cours nataw la n bɛna a kɛ cogo min a tɛna kɛ comme kɔrɔlen na semaine o semaine n bɛ vidéo kelen bɔ donc n bɛna a kɛ cogo min sen in na ni n bɛna kuma chapitre mun kan n b'o vidéo bɛɛ kɛ k'a ban n'olu banna n b'o bɛɛ bakuruba ta k'u bila playlist kan dɔrɔn k'u publier siɲɛ kelen ou bien k'u programmer u bɛ publier u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'aw fɛla fɔ o fɛnɛ na commentaire kɔnɔna na n'a ka d'aw ye ka kɛ semaine o semaine kelen ou bien n'a ka d'aw ye ka a caman bila bakuruba kelen de la donc o de kunnafoli kun b'an bolo bi k'a ɲɛfɔ aw ye toujours k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ ko aw ka video ninnu a ka cari kosɛbɛ a ka commenter a ka a like wa k'a fɔ k'aw kan bɛ don nata la n'Ala sɔnn'a ma wassalam